Ka foli ni waliɲuman dɔn bɛ aw ye an balima bamanankɛmɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni waati in b'a sɔrɔ aw minnu matarafalen bɛ jabaraniw kɔrɔ walasa a bɛ se ka faamuyaliba sɔrɔ TV Cherifla bamanankan kunnafoniw na minnu bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye Mali kunnafoniw ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ n ko nin ye o kuma selen Ministri so min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ ka sigi muso denbaya ani denmisɛnw tɔgɔ la n'o ye ministre de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille ka sanga ni a ka baaraw bolodatugu a n'a ka laɲini a y'a kanu k'i bolo fa k'a ton kɛnɛya minɛnw kɛrɛnkɛrɛn nin waati gɛlɛman in na bana cɛjugu min bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'o ye coronavirus ye ka an ka madrasa karamɔgɔw k'i bolo fa k'a ton ka ko minɛnw ni sanuya minɛnw caman d'u ma ani ka ladilikanw ni bilasiralikanw caman ta ka ɲɛsin u ma u bɛ se ka u ka denmisɛnw ani u ka kalandenw ni ka se maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko olu bilasira ni bana cɛjugu kɔlɔlɔ la an ka jamana kɔnɔna na nin baara kofɔlen kɛra u fɛ bi tarata avril kalo tile 28 san 2020 a kɛra a jabala la cité ministérielle kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Bubakar Traoré a n'a ka jatala Ibrahima Kulibali tun bɛ Cherifla jabaraniso tɔgɔ la. Coronavirus kɛlɛli okumu kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔna na ministri so min ɲɛsilen don musow ani denmisɛnw ka koɲɛ ɲɛnɛbɔli ma u ye donbolo belebele kɛ ka ɲɛsi morikalan karamɔgɔw ma min bɛ tali kɛ tɛgɛko safinɛw ani gel alcoolique a n'a ɲɔgɔnna caman dɔwɛrɛ tɛ ka se ka morikalanden minnu bɛ sirada la hakili ka se ka to olu la min b'a to u fana bɛ se ka kisi bana kofɔlen ma sabula ministri ka fɔ la ko an dɔw don munna an ye aw wele maître coraniku n'i y'a jateminɛ yan ye ministre so de ye mun ka baara ɲɛsinnen don muso den ani denbaya donc an b'a dɔn an ɲɛ bɛ ko la président ɲɛ b'a la président ye nin ye an ka ministère ɲɛ nka baara bɛɛ i b'a ta d'a ma di i tɛ bali ka se k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ o de kama an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ baaraw kunbɔ k'a kunbɔ o kuma na kɔfɛ an bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a kan donc damakasi kɛra denmisɛnninw yɛrɛ damaw ye damakasi kɛ fɔlɔ u ko madame ayiwa denmisɛnnin minnu bɛ bɛɛ da la a bɛ kɛ cogo di bon aw yɛrɛ dun b'a dɔn minnu bɛ bɛɛ da la u ka ca bon u ka organisation aw de y'u ka ɲɛmɔgɔ ye aw b'a kalama organisation tɛ ten kosɛbɛ kosɛbɛ i kɛtɔ k'u fara ɲɔgɔn kan ou bien ka yɔrɔ dɔ ɲini k'u koro aw b'a dɔn a tɛ ɲɛ gɛlɛya kɔ donc o de kama an bɛ nin baara in kunbɔ fɔlɔ ŋaniya yira de don n'an y'a kunbɔ réflexion bɛ na yanni bana in ka na son excellence Ibrahim Boubacar Keïta n'o ye Mali président ye a ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ a y'a seko kɛ pour que bana in yɛrɛ a kana se ka don a ka jamana kɔnɔ mais ko ye latigɛ ye donc ala ye an fana jarabi bana in na bana in donna an bara bana in donnen fana président ma sigi premier ministre ma sigi y'a yira ministre la ka fɔ nin wagati in na an ka ko bɛɛ lajɛlen sonsoro an ka ɲɛsin bana in ma an bɛɛ lajɛlen ka dɔ kɛ ni bɛɛ ye dɔɔni kɛ a tɛ kunbɔ ne hakili la an fana bɛ se bana in kɔrɔ parce que bana in mɔgɔ ko tɛ bɛɛ lajɛlen de ka kan bana in ma wa donbolo kɛra maa minnu ye nin ko la u y'u ka nisɔndiya yira ka ɲɛsin ministri ma ka tila ka welekan bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka se k'i hakili to olu la min b'a to bana kofɔlen a kana se ka yakubaya an ka jamana kɔnɔna na an nisɔndiyalen don fo ka s'a dan na ministre ye wele bila an ma ka na an bonya ka minɛn d'an ma an bɛ se k'an yɛrɛ dɛmɛ ni min ye an bɛ se k'an ka kalandenw dɛmɛ ni min ye an bɛ se k'an ka an kɔfɛ selibagaw dɛmɛ ni min ye u k'u tɛgɛ ko parce que bi mɔgɔ min ye kuranɛ yɛrɛ b'a fɔ an ye ko fas'al bihi khabira ko min dɔnbaga ye min ye i b'o ɲininka o de la ni diinɛ ko nana diinɛmɔgɔw bɛ ɲininka o ko la mais nin ye kɛnɛya ko de donc dɔgɔtɔrɔw ye min fɔ an ye an bɛ ba dɔw de la kosɛbɛ u ko an ma an k'an tɛgɛ ko u ko an ma an kana gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ donc o waleyali labatoli o ye kuranɛ labatoli le donc ministre ye n d'an ma k'an k'an yɛrɛ dɛmɛ n'a ye a diyara an ye kosɛbɛ an b'a fo la ka waleɲuman dɔn k'a barikada ni baara ɲuman in na a ka nin fonisɛriya baara in na inshallah an nisɔndiyara kosɛbɛ ka da u y'a ŋaniya yira ŋaniya ɲuman u y'o yira donc k'u fo ka premier ministre fo ka président fo ka da baara in kabini a daminɛ na kabini a ma se Mali kɔnɔ u b'u wuli ka jɔ de la pour que a ka se ka da sira la mais annasu yuqaddir wallahu yuqaddir bon adamadenw de bɛ dabali tigɛ ala b'a latigɛ bɛɛ n'i ka domaine bɛɛ n'i ka jɔyɔrɔ jamana kɔnɔ karamɔgɔw n'u ka jɔyɔrɔ polisiw n'u ka jɔyɔrɔ docteurs n'u ka jɔyɔrɔ an ka jɔyɔrɔ ye jumɛn
muho ka limaniya ka segi kata alama ka daga odi adama den solution foloye wato bana here na tana na nanima iba amina ni jume iba kumbe ni jume o limaniya de wala sa aka se ka ku ela ni here de do abe ku ela atechien ibolo ni toro do fana abe fegeya parce que ni here do ibe ala barka da ni toro do ibe sabari odi ato ni mumini ibaye mo wede munu malimani ya ni toro na noma solution tu bolo foku yere faga solution were foy tu bolo foku yere faga me mumini ata yere faga abado ko be ala de bolo ala duko wa ma rabbuka bi zallamin lil abid ala te jon tonyo ala te jo tonyo ka soro ima fenke ko jugu nana jomma edi ya sababu duwaw don belebele o kɛra lajɛ in kuncɛ wagati la ka ɲɛsi an ka jamana ma min ba a kisi ni bana kofɔlen ma a ka ja diɲɛ fantan a 4 bɛɛ lajɛlen wa duwawu kɛra fɛnɛ ko ala ka sunkalo kuncɛko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Amina yarabi kunnafoni nasira wɛrɛw la Mali jamana ka sangani diɲɛ selikɛnani jamanaw bɛɛ lajɛlen u ye bi don n'o ye avril kalo tile 28 san 2020 n'ale ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min talen bɛ ka ɲɛsin lakana ale ni kɛnɛya sabatili ma baarakɛ wɛrɛw la n'an b'a wele ko journée mondiale de la sécurité et de la santé ɲinan ta dakun tun bɛ tali kɛ dekun ni gwɛlɛ min bɛ cakɛlaw kan u ka cakɛ wɛrɛw la ka hakili jagabɔ kow kan wasa fɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na an ka ɲinikɛla Samayira Sanogo ana ka jatala Abudulayi Sogodogo Cherifla jabarani so tɔgɔ la u kɛra baara ninnu seere u ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada ka sangani a ka laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen ye walasa ka lakana ani kɛnɛya sabati baarakɛla kan a ka baarakɛyɔrɔw la diɲɛ seleke 4 tɔgɔladonba min sigi bɛ o baara in kama ni a bɛ wele journée mondiale de la sécurité et de la santé au travail a baaraw ɲɛnamaya la i n'a fɔ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔna na ka sanga ni avril kalo tile 28 ye nin don in ɲɛnamayali kun jumɛn de bɛ se ka kɛ a la san o san diɲɛ tɔnba n'a bɛ fɔ ko OIT a bɛ tasibila kɛ k'a ɲɛsin diɲɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma baarakɛla ma bɔ baarakɛla ka kɛ hakili jigin ye ka jateminɛw kɛ tagabolo kura mun bɛ ka ye baaraw la gɛlɛyaw mun bɛ ka don baaraw la tabiya mun bɛ ka don baaraw la n'u o tɛ se ka kɛ lafiya ye baarakɛlaw ma u ka baara kɔnɔna na donc ani diɲɛ sɛndikabaw yɛrɛ kɛlen don ka don kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'a ɲɛsin diɲɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma donc o journée de bɛ fɔ tubabukan na ko journée mondiale de la sécurité et la santé au travail. Gɛlɛya ni gɛrɛntɛ baarakɛyɔrɔw la o min ye dakun ye ni diɲɛ seleke 4 ye o ta walasa ka nin don in ɲɛnamaya kɛwali don min ni a kɔlɔlɔ bɛ se bonya baarakɛla kan ka sanga ni a ka jaabiw sɔrɔtaw ye o min bɛ kɛ sababu ni ka jouer cakɛda yɛrɛ kan ka sanga ni o de ye dakun in sugantira diɲɛ seleke 4 fɛ walasa hakili falenfalo bɛ se kɛ a kan lakana ani kɛnɛya baarakɛyɔrɔw la baarakɛla kan mun de don adamaden kan ka baara kɛ mais baara kan ka kɛ lakada kɔnɔna na baara kan ka kɛ kisi kɔnɔna na donc ni ye a jateminɛ diɲɛ ye jateminɛw kɛ k'a jateminɛ an ka baara kan ka kɛ jagoya de la lakana kɔnɔna na ani kisili kɔnɔna na donc o de kama n'a bɛ fɔ ko sécurité et santé au travail donc o b'a yira k'a fɔ o y'anw yɛrɛ ka baara de ye anw ka baara bɛnnen don nin de ma anw ka baara bɛnnen don baarakɛla i ka baara kɔnɔna na accident kan'i sɔrɔ an ka baara kɔnɔna na i ka baara kɔnɔna na bana kana nin kɛ lujaratɔ ye kɔlɔlɔ dɔ yɛrɛ bɛ se ka gɛlɛya ka se dɔ ma n'o bɛ se ka kɛ a ka laban saya ye o dun ma fɔ baara kɔnɔna na ka sanga ni nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ɲɛnamayalen ye min bɛ lafasali kɛ ka ɲɛsin lakana ani kɛnɛya baarakɛlaw kan baarakɛyɔrɔw la sigi bɛ se kɛ ni mun de baarakɛlaw fɛ don in ɲɛnamayali kɔfɛ n'a fɔra ko dɔ b'i tintin e kan dɔ bɛ a fanga boli i kan parce que a ka se kɔnɔna na donc nin don de b'a to an b'an sigi ka jateminɛ kɛ ka hakili jagabɔ kɛ ka ninnu ko ninnu bali baarayɔrɔ la ni OIT yɛrɛ ka laɲini ye ɲinan ta ye mun ye ka papier bɔ ka gafe bɔ
ka gafe bɔ mun bɛɛ bɛna baara kɛ ni gafe min ye. An ma ladɔnniya k'a fɔ depuis avril kalo tile 28 san 1996 san diɲɛ seleke naani lafasɔtɔnba mouvement syndical mondial o de tun bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin maa o maa gɛlɛya ye minnu sɔrɔ u ka baarakɛdaw la victime des accidents de travail ani et des maladies professionnelles wa san 2003 de Bureau international du travail y'a laɲini ka ni don in ɲɛnamaya ka kɛ journée mondiale pour la sécurité et la santé au travail ye. An bɛ dugawu don kɛ Ala ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen kisi nin n'a ɲɔgɔnnaw ma. An ka kɛnɛya bulon kɔnɔna na an da bɛna se fɛn min ma bi o bɛ tali kɛ fɛn min na o ye kuratiri ye n'an b'a wele todunkan na ko folo. Ale ye bana cɛjuguba ye n'a bɛ buna hadamaden sɔrɔ a bɛ sɔrɔ fɛn caman fɛ a bɛ kan funu a b'o lase maanifin ma. An ka ɲininikɛla min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako ma Cherifla Jabaraniso tɔgɔ la Tata Ture a wulila ka ɲɛɲinini k'a ko kan a ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada. Tubabukan na an b'a fɔ a ma ko guatri mais bamanankan na an b'a fɔ de ko folo. Folo in ti dɔwɛrɛ ye organe dɔ de bɛ kan camancɛ la kan dugumana in na n'an b'a fɔ o ma ko glande thyroïde n'o de bonyana en ce moment a bɛ fɔ a ma ko folo. O waleya ninnu na min yɛrɛ ka teli ka folo bila mɔgɔ la an b'a fɔ o ma ko carence en iode c'est-à-dire fɛn dɔ bɛ farikolo la n'an b'a fɔ ko iode a bɛ sɔrɔ dumunifɛnw fɛ o de ka n'ale ka dɔgɔ de ye o de ka ca kɛ sababu ye ka bila mɔgɔ la o yɛrɛ la sisan n'i y'o jateminɛ o de la folo tɔ ka ca dɔgɔnɔw ka jamana ninnu kan mun bɛ kulu sanfɛ et aussi même ka région ninnu na folo tɔ ka ca ye parce que ca ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ olu bɛ sanfɛla ninnu na min kɛ sanji mun bɛ na ka bɔ parce que u ka sɛnɛfɛnw bɛ kɛ sanfɛ sanji mun bɛ na sanjiw bɛ yɔrɔ ko ka bɔ yiri ninnu kɔrɔ ani dumunifɛn ninnu kɔrɔ bon là ka dumunifɛn caman bɛ yɔrɔ ko dɛsɛ b'a la même pour que ka se ka o kɛlɛ fɔlɔ la an ka professeur dɔ tun bɛ n'an b'a fɔ o ma professeur Agrali olu tun nana ni politique dɔ ye Mali kɔnɔ pour que kɔgɔ fɛn fɛn bɛ don Mali kɔnɔ pour que sel ka se ka k'a la o yɔrɔ ka se ka k'o kɔgɔ ninnu na mais an y'a jateminɛ kɔsala in na parce que fɔlɔ la contrôle tun bɛ kɛ service d'hygiène bɛ contrôle kɛ régulièrement pour que ka se ka dɔn ni sugu bɛ sugu kɔnɔna ninnu na ni kɔgɔ yɔrɔ min yɔrɔ la ni kɔgɔ tɛ mɔgɔ min ka yɔrɔ la o tun bɛ o retirer ka bɔ sur le marché mais maintenant de fait que contrôle fanga dɔgɔyala mɔgɔ caman bɛ don ni kɔgɔ ye ka sɔrɔ a ma contrôler faut que jamana lakanabaaw ka essayer ka o yɔrɔ jateminɛ kosɛbɛ ani yɔrɔ fana kɔfɛ fura dɔw fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka folo bila mɔgɔ la n'an b'a fɔ dɔw ma amiodarone semɔgɔ la et même cigarette kelen cigarette bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni folo ye ça fait partie des facteurs favorisants ni kan in fununa sisan surtout kan dugumana ne y'a fununen a ka kan i ka na an ka jateminɛ komi n y'a fɔ tɛmɛlenw na ni a bɛ ka ji kalama in dilan a bɛ mun kɛ k'o bɛ kɛlɛya komi n'a tɛ ka ji fana dilan a bɛ mun kɛ komi an da sera olu fana ma n'i y'olu y'i yɛrɛ la dɔrɔn ka fara kan funu in kan sinon ale bɛ dɔw ye fana en plus de cela kan in bɛ funu mais folo suguya dɔw bɛ yen o bɛ se ka kɛ sababu ye hali ka ɲɛkisɛ fana sɔrɔ n'i y'o ye fana na i bɛ se ka na n'i nana an b'a jateminɛ n'a sɔrɔ folo de nɔ ale dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ o ma traitement médical c'est-à-dire an bɛ furaw d'a tigi ma bon furaw bɛ di a bɛ dépend folo bɛ hakɛ min na ni folo bɛ ka ji kalaman dilan an bɛ furaw di mun bɛ se ka sumaya ou bien n'a ji min bɛ ka dilan ni ji in fanga ka dɔgɔ an bɛ furaw di pour que ji in fanga ka se ka yɛlɛ o kɔfɛ ni a ka kuma kosɛbɛ an bɛ se k'a fɔ a karisa i ka folo bɛ yɔrɔ min na de fait que an ye furaw d'i ma ni ji tun bɛ ka dilan ji ɲɛna mais an bɛ i bila ka taa opération kɛlaw fɛ yen n'o ye chirurgien ye olu ka se ka a opérer ka bɔ yen hali n'olu tilara opération na i bɛ tila ka segin ka na an ma n'i nana an ma an bɛ tila ka contrôle kɛ k'a dɔn a bɛ cogo min na et que ni furakɛli min kan ka k'o kɔfɛ an bɛ tila k'o kɛ u bɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen comme musolakaw fɛ yen surtout n'a ye denmisɛnnin muso jeune fille minɛ olu caman bɛ yen hali n'a tɛ ka ji kalaman dilan mais de fait que kuru b'o kan kɔrɔ a bɛ dɔ bɔ u ka saranw na
cɛɲa taabolo ninnu na olu dɔw bɛ na k'a fɔ ko docteur vraiment ne ka folo in a man bon kosɛbɛ a tɛ ka ji gɛlɛman dilan a ji hakɛya ka ɲi mais a bɛ ne yɛrɛ de degun en ce moment an b'olu fana bila ka taa opération na pour que u ka bɔ yen. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ taa Ameriki jamana kɔnɔna na ka sanga ni bana cɛjugu min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o ye coronavirus ye. Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump a ye bagabagalikɛwalew ta ka ɲɛsin Chine jamana ma ka sabu kɛ bana cɛjugu min ni a lakodɔnna Chinois jamana kɔnɔna na. A ka laseliw la kunnafoni di kɛnɛ de senfɛ ani kunnafoni dilaw ni ɲɔgɔn cɛ. Donald Trump y'a yira k'a fɔ ko Chine jamana ɲɛmaaw ma sɔn ka diɲɛ mɔgɔ labɔ bana cɛjugu min kɛlen bɛ ka diɲɛ labɔ n'o ye coronavirus ye. Kɔlɔlɔ mun b'a la ka ɲɛsin bunahadamadenya ma degun minnu bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na a ko Chine jamana ɲɛmɔgɔw y'u da makun kan o kadara kɔnɔna na a ye tiɲɛnibaw kɛ Ameriki jamana kɔnɔna na k'a b'a ɲini Chine jamana ɲɛmɔgɔw fɛ waati nataw la u ka se ka degun ni gɛlɛya min donna Ameriki jamana kɔnɔna na u ko olu lasegin u ma. An ka ɲininikɛla Kafinɛ Bacili ye ɲɛɲinini kɛ a ko kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ ko ɲamada. Washington Post y'a jira k'a fɔ ko kabini janvier kalo la ko jamana ɲɛmaa Donald Trump kun tulo la sɔmina coronavirus fiɲɛ bana in na k'a jira k'a fɔ ko bana in ti bana ɲuman ye a donni kama ko jamana ɲɛmaa ma kala don a ɲi na ka kɛɲɛ ni banako in ye nka a bɛɛ ta an bɛ waati min na i n'a fɔ komi bi kɔsada in na jamana ɲɛmaa Donald Trump ka yecogo falenna barisabu ka d'a kan bana in bi ka tiɲɛniba bonya Ameriki jamana kɔnɔ États-Unis jamana maa ɲɛmaaw ye sariya kuraw ta min bi tali kɛ cakɛdaw dayɛlɛni ko kan nka jateminɛw bi senna ka ɲɛsin kalanko fana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ekɔlisow dayɛlɛni fɛn min bɛ tali kɛ coronavirus bana sɛgɛsɛgɛli kan laɲini ye Ameriki jamana kelen kan bana in sɛgɛsɛgɛli fanga bɛ se ka bonya cogo min jamana kelen kɔnɔ kɛmɛ sara la ni 2 kɔri 6 ye jamana kɔnɔdenw ka sɛgɛsɛgɛli la kalo kɔnɔ nka États-Unis jamanaw la jamana 50 cɛ ma jamana 19 olu de bɛ sariya in timɛli dangan kan Ameriki jamana kɔnɔ bɛɛ t'a jɛ maa miliyɔn 1 hakɛya la coronavirus banabatɔw la maa minnu ni olu sata bɔra bana in na o bɛ t'i jɔ maa 56 la jamana sɔrɔko yɛrɛ dafirila ka sababuya kɛ coronavirus banako in ye ni sariyaw taara Ameriki jamana maa ɲɛmaaw fɛ k'a fɔ basigiyɔrɔ kelen ka matarafa bɛɛ lajɛlen datugulen ka to i sisow kɔnɔ o de kɛra sababu ye ni jamana waganden yɛrɛ ye dingɛba ye kabiri ni dɔgɔkun damadama jamana ɲɛmaa Donald Trump kun kɛn bɛ ka jalaki boli Chine jamana ka Pekin k'a fɔ ko ka sanga ni coronavirus banako in ye k'u ma sɔn ka tulo lasɔmin kɛ joona ni ka diɲɛmaa kunnafoni k'a fɔ ko ni bana jugu in de bi walankatali dangan kan ko ni tulo lasɔmin kun kɛra bana in na joona k'a kun bɛ kɛ sababu ye bana in filɛ ka tiɲɛni nɔ min bonya ale ka jamana kɔnɔ ko hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ bana in kɔni kun bi don nka ko kasara min wulilen filɛ nin ye olu da la k'a kun tɛ se nin yɔrɔ ma jamana ɲɛmaa Donald Trump ka administration u y'a jira k'a fɔ k'olu ma sɔn a ma k'a fɔ ko coronavirus bana in walankatara a yɛrɛ ma ten an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi New York kaw fɛ yen banabaatɔ minnu ni olu ladalen don coronavirus bana sababu la ani maa sabagatɔ hakɛya bi ka jigin nka New York jamana marabolo ɲɛma Andre Kiyomo ale y'a jira k'a fɔ ko basigiyɔrɔ kelen sariya min taara ka laɲini jamana kɔnɔdenw fɛ u datugulen ka to u sisew kɔnɔ confinement ko u kan ka wuli ka bɛn mɛ kalo tile 15 nata ma nka k'a bɛra ta ko confinement sariya in ko ni ko in taara nin taabolo kan ko dɔ bɛ sɔn ka fara confinement sariya in kuntagala kan Atlanta kɔnɔ ani Georgie restaurant bɛ ka ben ka dayɛlɛn dɔɔni. Farafina ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw bɛ lase Kafinɛ Bacili fɛ. Togo jamana ye san 60 sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya la ka bɛn ni ntɛnɛndon avril kalo tile 27 ye nka jamana in ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲaɲaliw bɛnna waati min ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛyako binakun kan o ye coronavirus bana ye min kɛn bɛ ka diɲɛ minɛ bi ka sanga ni yɛrɛma hɔrɔnya san 60 sɔrɔli ye a ma ɲɛnɛmaya i n'a fɔ komi santɔw barisabu ka da ka fara ɲɔgɔnkanw balila ka sanga ni jamana maa ɲɛmaw ka sariya ni bɛnkanw talen ye janko coronavirus bana sababu la maa 6 tora bana in sababu la Togo jamana kɔnɔ kaban yɛrɛma hɔrɔnya san kunbɛ ɲaɲaliw ka dara kɔnɔ santɔw la ɲɛnajɛ kɛnɛ minnu bi sigi sen kan ka défilé militaires kɛ o bɛɛ lajɛlen balila nin bɛna ka siɲɛ fɔlɔ ye Togo jamana kɔnɔ yɛrɛma hɔrɔnya fɛti ka kɛ nin cogoya in na o sababu bɔra état d'urgence sariya la min taara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka bɛn ni avril kalo tile gale tɛmɛnen ye ni ka basigiyɔrɔ kelen laɲini jamana kɔnɔdenw fɛ Togo jamana mara cɛman bɔli minisiri ye bataki dɔ bila bataki min kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko fɛn o fɛn bɛ tali kɛ défiléw kan
ani nisɔndiya jira cogo n'o bi tali kɛ fara ɲɔgɔn kan kan ka sanga ni Togo jamana ka san 60 sɔrɔli ye yɛrɛma hɔrɔnya la ko bɛɛ lajɛlen balilen do jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka bɛɛ ta ɲɔgɔn kunbɛnni dɔ sigira sen kan yɛrɛma hɔrɔnya san kunbɛn kadara kɔnɔ min jama ma caya kɛnɛ in sigira jamana ɲɛma dagayɔrɔ la jamana ɲɛma Fɔrɲasingbe yɛrɛ kun bi kɛnɛ kan nka bɛɛ ta ɲɔgɔn kunbɛn ma tɛmɛ miniti 5 kan tasibila kɛra ka Togo darapo layɛlɛ ani ka jɔnjɔn hymne nationali da o de kɛra yɛrɛma hɔrɔnya in ɲaɲali cogo ye ka fara jamana ɲɛma Fɔrɲasingbe kan Togo jamana cakɛdabaw ma ɲɛmaw kun be ani minisiriw wasabulonw tɔgɔlama ka fara sɔrasiya ma ɲɛmaba kan. Rwanda jamana kɔnɔ dantigɛli dɔ kɛra jamana ɲɛma Paul Kagame fɛ k'a fɔ ko fɛn min bi tali kɛ Rwanda sɔrasiya kun kan ko Rwanda sɔrasilaka den kelen tɛ Congo RDC dugukolo kan jamana ɲɛma ka o dantigɛli in kɛra ka sanga ni ŋunuŋunukan dɔ de duruntulen ye ŋunuŋunukan minnu kɔnɔ kuma kun bi tali kɛ k'a fɔ ko kɔsada in na ko Rwanda kɛlɛbolo ka dɛmɛ ɲɛsina Congo RDC jamana finitigilakaw ma k'u fanga fara u fanga kan k'u dɛmɛ ɲɔgɔnya u ka cɛsiri baara ni wulikajɔ baara dɔw senfɛ Rwanda jamana mamurutilen jɛkulu yɛrɛ kɛlɛli la Congo RDC jamana kɔnɔ ka sanga ni o mankutu tiɲɛ de ye Paul Kagame ye dantigɛli kɛ ka bɛn ntɛnɛndon avril kalo tile 27 ma kunnafoni di kɛnɛ dɔ kan kunnafoni di kɛnɛ min ɲɛnamayara visio conférence la bi tile subahana mansin kan o de senfɛ a ye ŋunuŋunukan nunu galontigiya a fɔ ko Rwanda jamana finitigila ka den kelen k'o tɛ Congo RDC jamana kɔnɔ o de senfɛ Paul Kagame ye hakilisigi di k'a fɔ ko fɛn min bi tali kɛ Rwanda finitigila ka kan k'o den kelen tɛ Congo RDC jamana kɔnɔ Rwanda jamana ɲɛma Paul Kagame a kɛtɔ ka ŋunuŋunukan nunu jaabi walasa ka se ka o kɔrɔfɔw galontigiya a y'i kan labɔ forobatɔnw de ma ani jamana fanga sinamatɔnw olu minnu kun kɛlen do k'a jira k'a fɔ ko Rwanda jamana finitigilakaw yera Congo RDC jamana kɛlɛbolo kɛrɛfɛ walasa ka se k'u dɛmɛ ɲɔgɔnya u ka wulikajɔ ni cɛsiri baaraw la Rwanda jamana rebelle kuluw kɛlɛli la ka bɔ Congo RDC jamana kilebiyan fan fɛ. Nigeria jamana ma ɲɛmaw b'a fɛ ka juru kun magaya ka sanga ni confinement sariya ye n'o ye sariya ye min y'a wajibiya jamana kɔnɔdenw kan bɛɛ lajɛlen datugulen ka to i sisow kɔnɔ ka pɛtɛ dugu kɔnɔ ani muɲugumaɲagaw ni faraɲɔgɔnkanw bali yɛlɛma bena ben ka don o sariya in na ni ka nɔgɔya don a la Nigeria jamana kɔnɔ ka bɛn ni mɛ kalo tile 4 nata ye an be don min na i n'a fɔ komi bi ka sanga ni coronavirus fiɲɛbana ye walankatali ye Nigeria kɔnɔ banabaatɔ hakɛya min sata bɔra bana la o bɛ taa se maa 40 hakɛ la Nigeria jamana maa ɲɛmaw bɛna lajɛ ka bɛn ni mɛ kalo tile 4 nata ye ka juru kun magaya jamana kɔnɔdenw ye ni ka fiɲɛbɔ dani di u ma hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ confinement kɔni sariya bɛna yoba ni k'a daga jamana kɔnɔdenw ye u ka bɔ ka se ka t'u hajiw la nka bɛɛ ta fɛn min bɛ tali kɛ couvre-feu sariya kan o wajibiyalen bi to jamana kɔnɔ n'u ni da datuguli ni maski ye o fana bi wajibiya jamana kɔnɔdenw ma o sariya kura minnu ni o bɛna ta ka don ba la Nigeria jamana kɔnɔ don nataw la ka bɛn mɛ kalo tile 4 ma dugu min bɛ wele ko état de Kano o sen tɛ sariya kura in na jamana ma ɲɛma Muhammadu Buhari ye dantigɛli kɛ ka bɛn ntɛnɛndon avril kalo tile 27 ma dantigɛli min senfɛ jamana ɲɛma y'a jira k'a fɔ k'a y'a kanu ka sariya ta walasa yɛlɛma bi se ka don basigi yɔrɔ kelen sariya la cogo min ka confinement wuli ka bɔ Nigeria kadenw kan o dantigɛli min kɛra jamana ɲɛma fɛ Nigeria jabaranisoba kan a kun makɔnɔnen do kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw fɛ Nigeria jamana de ye farafina jamana ye min kɔnɔ ka denw ka ca ka tɛmɛ farafina jamana tɔw kan o de kama n'a ma ɲɛ k'a fɔ janto yɛrɛ la kɔrɔ ko kaɲi u bɛ ka sariyaw ta ni hakili ye jamana ɲɛma ka kɔrɔfɔw la a y'a jira k'a fɔ ko couvre-feu sariya bɛna wajibiya jamana kɔnɔdenw kan k'a ta nɛgɛ kaɲɛ 20 na 20 heures su fɛ ka taa bila sɔgɔmadafɛla 6 heures la k'o k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen datugulen bɛ i ka so o b'a jira k'a fɔ su mana ko ka ban ka se nɛgɛ kaɲɛ 20 ma bɛɛ lajɛlen b'i kun don a ti daga jamana kɔnɔden foyi ye i k'i ka da binakun sago ni ka ye bɔlɔn kɔnɔ fo ka taa se sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kaɲɛ 6 la jamana ɲɛma Muhammadu Buhari ka dantigɛliw la a ko dancɛ bɛ Nigeria jamana ni jamana o jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko dancɛw bɛɛ lajɛlen karangafɛdaw sualen bi to da bi yɛlɛn ko kelen min ye o bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw ka magoɲɛfɛn kunfɔlɔw kan maski doni ka nu ni da datugu mɛtiri 1 doni i ni mɔgɔninfin ɲɔgɔn cɛ k'o labatoli fana bi wajibiya walasa banakisɛ in walankatali bi se ka dansira la cogo min Nigeria jamana kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o sariya kura min taara n'a bɛna don ba la Nigeria jamana fan caman kɔnɔ état de Kano o sen t'a la bari sabu ka d'a kan o ye dugu ye dugu min kɔnɔna na waati labanw kɔnɔ
duguden caman de bɛ ka bin ka sasa u yɛrɛ ma ten sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ baaraw nun donnen do ka ban walasa ka se ka olu siw bugunatigɛ k'a sidɔn u sata bɔra fɛn minnu na juru kun magayatɔ min filɛ nin ye Nigeriya jamana maa ɲɛmaw fɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma a bɛna kɛ fiɲɛbɔda ye barisabu ka da kan Nigeriya kadenw kun fujinɛna ka ban ka sanga ni u lasagolen ye u ka sojuw la caman kun kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ sɔrɔ tɛ bolo la don ka taa se tɛ maa caman ye nasɔngɔw bi gɛn ka minɛ ko ni dayɛlɛ n'a ka daga u ye u ka bɔ ka taa u dayirimɛw ɲini kɔngɔ kana na taa u faga sojuw la coronavirus banakisɛ ɲɛsiranya bolo k'o sariya kura bɛnna jamana kɔnɔden caman ma. Marokukadenw ka denbaya miliyɔn 4 kɔri 3 olu de garijigɛ bɛna don dɛmɛɲɔgɔnya la musaka ko binakun kan ka bɔ Maroku jamana yɔrɔ. Maroku jamana sɔrɔ ko minisiri ka fɔ la o dɛmɛɲɔgɔnya min ni a bɛna na kɛ denbaya caman ye denbaya minnu ni olu bolow t'u kɔ sɔrɔ kosɛbɛ n'u dayirimɛ gulonnen do dɔgɔdɔgɔni jagow de la ani bolola baara misɛnmisɛnninw k'a dabɔ kun ye olu de dɛmɛɲɔgɔnyali ye. Maroku wasadenw ɲɛkɔrɔ sɔrɔ ko minisiri y'a jira k'a fɔ ko ni ye Maroku jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ komi sisan k'a bɛ taa se denbaya miliyɔn 1 kɔri 8 na ka ban minnu ka dɛmɛ ser'u ma dɛmɛ bɛ bɔ bilankɔrɔ min na n'u k'a ma fond spécial d'urgence covid-19 a hakilina ɲuman taara Maroku jamana masakɛ de fɛ walasa ka se ka dɛmɛ don ka kɔkɔrɔmadonni wale la ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma denbaya minnu ni ŋaniya jira bɛna kɛ u ye jamana fɛ walasa u ka se k'u ka denbayaw musaka ta n'u ni dɛmɛɲɔgɔnya in ka kan k'a sababu kɛ gɛlɛya ye kalo kalo denbaya kelen Maroku wari diramu 800 ka taa se 1400 na o falenen euro wari la k'a daminɛ euro wari 75 la ka taa se euro wari 110 ma o de bi bila denbaya dɛsɛbatɔw ka bolo kan dili bi kɛ ka sanga ni dukɔnɔden hakɛya ye minnu ka tile jate kun bɛɛ tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɛmɛ bi ɲɛsin maa minnu ma Marokukadenw na minnu ni a ka kan o dɔw bi tali kɛ ouvriers kan gwadonmusow bolola baarakɛlaw ani dɔgɔdɔgɔni jago kɛbagaw ka fara gardien ni a ɲɔgɔnnaw kan musaka jɔlen kɔfɛ Marokukaden dɛsɛbagatɔw ye sɔrɔ ko minisiri y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ kalo jisara ani kuransara kan k'o fana bɛna bin ka bɔ Marokukaden caman da la balo tila fana daminɛna ka ɲɛsin Marokukaden dɛsɛbagatɔw ma marabolo caman kɔnɔ Maroku jamana kɔnɔ ka ban sariya caman kura wɛrɛ bɛ yen sɔrɔ ko minisiri ka fɔ la minnu bi jateminɛ dankan kan walasa ka se k'u ta ka don ba la k'a bɛ se ka da coronavirus banakisɛ in k'a la cogo min u ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ komi nɔgɔya donni impôt ko la ani cakɛda ncininw ni mankanmaniw dɛmɛli musakako binakun kan diɲɛ selena ni wari bonba banque mondiale yɛrɛ ka kɔlɔsiw la u y'a jira k'a fɔ ka sanga ni fiɲɛbana in ye ka fara ja kan Maroku jamana kɔnɔ k'a bɛ sɔn ka se Marokukaden miliyɔn 10 na Marokukaden miliyɔn 35 cɛma minnu bɛ sɔn k'u yɛrɛ u ye gɛlɛyabaw kɔnɔ musakako binakun kan ni dɛmɛ ma don u ye. A bɛ taa se Cuba jamana kɔnɔden dɔgɔtɔrɔ maa 200 ma minnu bilara ka taa Afrique du Sud jamana kɔnɔ dɛmɛdon kadara kɔnɔ coronavirus bana kɛlɛli dafɛ Cuba jamana kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu ni u bilara Afrique du Sud jamana ka bolo kan dɛmɛɲɔgɔnya kadara kɔnɔ bana in kunbɛli a n'a furakɛli la olu bisimilara Afrique du Sud jamana kɔnɔ ka bɛn ntɛnɛn don avril kalo tile 27 ma walasa ka se ka taa u fangaw fara Afrique du Sud jamana kɛnɛya tigilamɔgɔw kan ka se ka bana in nagasi Afrique du Sud yɛrɛ ye jamana ye farafina jamanaw la ni coronavirus bana bi ka dadigiba kɛ jaabi laban minnu bɔra ka bin coronavirus banabaatɔ hakɛya bi taa se maa 445 la maa bɔnɛta u ni na ka sababu kɛ covid-19 bana ye o bi taa se maa 87 la Cuba jamana kɔnɔden kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu ni olu bilara Afrique du Sud ka bolo kan dɛmɛdon kadara kɔnɔ ka se ka kwada bana in na o maa 200 ninnu cɛma kɛnɛya ko binakun kan maa faamuyalenbaw bɛ u la minnu ka dɔnniw kankuriyalen don kosɛbɛ ka ɲɛsin furakɛli ma dɔgɔtɔrɔ généralisiw fana bɛ u la ka fara technicienw kan wa u natɔ Afrique du Sud jamana kɔnɔ u kɔngɔn fara kɛnɛya minɛnw fana la min bɛ kɛ sababu ye kana fara Afrique du Sud jamana dɔgɔtɔrɔw kan ka ɲɛsin bana in furakɛli n'a kɛlɛli ma jamana ɲɛmaa Cyril Ramaphosa ka dantigɛli la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ basigiyɔrɔ kelen sariya kan min talen don k'a don ba la Afrique du Sud jamana kɔnɔ ni a nun taara marisi kalo tile 27 tɛmɛnen ka ɲɛsin Afrique du Sud jamana kɔnɔden miliyɔn 57 ma ko bɛna lajɛ kura ye ni ka juru kun magaya ka bɛn ni mɛkalo tile gale nata ye
Afrique du Sud jamana gouvernement yɛrɛ ye campagne bannu don bana in sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔ ka ɲɛsin jamana kɔnɔden maa 1,068 ma kabiri ni san 1994 ni 4 san ni siya woloma kɛlɛ mankanw wulila Afrique du Sud jamana kɔnɔ k'a ta o don ma ka n'a bila bila jɛ duman kɔrɔ donnen don Afrique du Sud ani Cuba jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Diɲɛ seleke naani tɔnba ka kɛnɛyako jɛkulu Organisation mondiale de la santé kun ye tulolasɔmi min kɛ ka sanga ni coronavirus bana walankatali ye. OMS ma ɲɛma y'a jira k'a fɔ ko hakilinaw kun kan ka jɔ o kɔrɔfɛw fɛ kabiri ni dantigɛli in kɛ waati ka bɛn ni ntɛnɛn ye. O dantigɛli kɛra OMS ma ɲɛma fɛ ko kabiri janvier kalo la ko OMS kun ye tulolasɔmi kɛ k'a jira diɲɛ jamanaw la k'a fɔ ko ni fɛɛrɛw ma ta ka taabolo ɲumanw matarafa ko coronavirus bana bi sɔn ka tiɲɛniba kɛ ka walankata ka jamana caman wɛrɛw lasɔrɔ. OMS ka dantigɛli sen fɛ u y'a jira k'a fɔ ko n'olu kun ka kɔrɔfɔ tara k'a don ba la ko a ka ca la ko diɲɛ filɛ nin ye dankan min kan k'a kun tɛ se o yɔrɔ ma. Ntɛnɛndon avril kalo tile 27 OMS directeur général ka kɔrɔfɔ la a ye min dantigɛ kunnafoni di kɛnɛ sen fɛ Genève ko kabiri ni janvier kalo tile 30 hakilina jɔli min kɛra bana in fɛ ka tulolasɔmi kɛ ka bɔ OMS yɔrɔ ko jan kun kan ka to OMS dalakan ninnu na ni ka baara kɛ ni a ye. Barisabu ka d'a kan ko laɲini kelen min kun bɛ Organisation mondiale de la santé OMS yɔrɔ ko kun ye ka se ka bana in walankatali dansira la a kana se ka walankata ka diɲɛ jamana camanw lasɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se jamanaw kɔnɔ jamana minnu ni olu ka kɛnɛya ko furakɛli ko ti ten. Dantigɛli in bi kɛ OMS fɛ kuma min na ka bɛn ni janvier kalo ban waatiw ye o y'a sɔrɔ banabaatɔ ti tɛmɛ maa 82 kan diɲɛ ɲɛfɛ wa o waati y'a sɔrɔ bana in ma fagali dabɔ fɔlɔ yɛrɛ. Diɲɛ seleke naani kɛnɛya ko tɔnba Organisation mondiale de la santé ka kɔrɔfɔw la a y'a jira k'a fɔ ko bana in bi dankan min kan diɲɛ kɔnɔ bi ko diɲɛ jamanaw kɔni k'u sigi n'a ye k'a fɔ ani bana in fiɲɛbɔli tɔ ka jan. O de fɛnɛ bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlo na min na bɛnna kunnafoni di so ɲamayaso fɛ ka lase aw ma ka sangani ni kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.